Ɲininkali fila bɛ fɔlɔ, dɔ tun ye ɲininkali kɛ ko saliji faridaw dɔw a y'a ɲininka wagati laban ko wagati tɛ saliji faridaw n'a ka sunna n'a tiɲɛfɛnw teliyali bolo kan. Dɔnnikɛbaaw ye saliji farala fɛn sahalew ye wɔɔrɔ de fɔ. U b'a fɔ a ma farada, u b'a fɔ a ma wajibi, u b'o fɔ olu de ma arikanu, arkanul wudu ou bien faraidul wudu ou wajibatul wudu. Nin bɛɛ ye farida kelen de. U y'a fɔlɔ kɛ mun ye? Gasilul wajihi wal fami wal anfi minhu. Saliji farida fɔlɔ, ka ɲɛda ko, da b'a kɔnɔ, nun bɛ o de kɔnɔ. Parce que n y'a fɔ cogo min, n'anw bɛ ɲininkaliw jaabi, dɔnnikɛbaaw ye kuma sahalen kɛ min ye, an b'o de jaabi. Sinon maliki majahabi la, da muguri ani ka ji don i nun kɔnɔ ka sama ka bɔ, sunna de don. Mais kuma sahalen, da muguri ani ka ji sama ka don ka bɔ, farida de don, a bɛ kɔnte farida de, parce que ni Ala ko wagsilu wujuhakum, a y'a ɲɛda ko. Dɔnnikɛbaaw ko ɲɛda ye mun ye? Ni mɔgɔ jɔra ka ɲɛsin ma, hakɛ min bɛ ɲɛsin ma kunkolo la, o ye yɔrɔ jumɛn ye? Ɲɛda. Bon, ko fana ɲɛda janya, ko a y'a ta ten kurulen b'a damina yɔrɔ min ani i bɔnbɔkɔlɔ, ko ɲɛda janya ye o de. Ko ɲɛda bonya ka taa nin tilo da la ka na tilo dɔ in na, aha, da ni nun bɛ yɔrɔ min, o la han o bɛ ɲɛda de kɔnɔ. Nin ka faamu ka surunya. Donc farida fɔlɔ ye nin de, ɲɛda koli, da b'o kɔnɔ, nun bɛ o kɔnɔ. Nin ye fɔlɔ ye. Filanan, gasilul yadayni ilal murafaqayni, ilal murafaqayni, k'i bolo fila ko ka taa nɔngɔn. Nin ye saliji farida filanan ye. Saliji farida sabanan, masuhu ras, k'i kunkolo salo, maali ujinɛni, ka fara tilo fana kan, parce que majabi malikiya fana la, tilo saloli ye sunna de. Mais ciden ka hadisa nana, a ko al ujinɛni min ras, ciden ko tilo fila bɛ kɔnte kunkolo de la. Nin ye jolina ye? Sabanan, kunkolo ni tilo fana saloli, tilo bɛ kɔnte, tilo fila bɛ kɔnte kunkolo de la. Nin ye sabanan ye. Naaninan, gasilu rijilayini ilal kaabayini, ka sen fila ko ka taa alikabakuru fila la. Saliji farida jolina ye nin ye? Han, naani. Naaninan. Duurunan, tartibu adai wudu, ka saliji ka ewa saliji sufe ninnu teritibu, maana n'i bɔra ɲɛ la, i bɛna ewa bolow la, ka na han senw na, ka taa kunkolo la, k'u teritibu nin cogo la. Nin de ye duurunan ye. Wɔɔrɔnan, walmuwalatu bayinaha, ani sufe ninnu u koli, i k'u koli tugu tugu ɲɔgɔn na. Kana kɛ ni e y'i ɲɛda ko, i bɛ saliji ta ni minɛn min ye, i bɛ sigi fɔlɔ ka baro kɛ fo ni ɲɛda jara wagati min, i bɛ n'i bolow ko. O tɛ. N'i ɲɛda ko, min tugulen b'a la, i b'o ko, min tugulen b'o fana la, i b'a ko ka taa. U b'a fɔ de ma almuwalat bayinaha, bayina adayil wudu'i. Nin ye joli ye? Wɔɔrɔ. Bon, ninnu ye saliji ka faridaw ye. Kuma sahalen, saliji ka farida ye nin wɔɔrɔ ye. Bon, saliji ka sunnaw, a fɔlɔ ye mun ye? Asiwak indal wudu. Sunna fɔlɔ, n'i bɛna saliji ta, i k'i da gɛsɛ, ka gɛsɛ kɛ k'i da ko. Nin ye fɔlɔ ye. Filanan ye jumɛn ye? Saliji ewa ewa sunna filanan, gasilul yadayini, gasilul kafayini inda ibtida'il wudu'i, n'i bɛ saliji damina, ka tɛgɛ fara fila ko siɲɛ saba. Nin ye sunna jolina ye? Filanan. Sunna sabanan, sunna sabanan, ewa majahabu dɔ bolo, almadimadatun albada'u bil madimadati wal istinsaqi qabla ghasl alwajhi. Ka da ka da muguri ani nun ka olu fana ko fɔlɔ sani k'i ɲɛda ko. An y'a dɔn k'u yɛrɛ koli ye farida ye, mais ka koli daminɛ olu la quoi ɲɛda ɲɛ, o ye sunna de. Nin ye jolinan ye? Sabanan. Naaninan, n'i b'i ka sufɛw ko, albadaatu bilmayamini alwudui, n'i bɛ saliji ta i ka damina i sufɛw la, ka damina kiniw la sani ka na numanw la. I bɛ kini bolo fɔlɔ ko numan bolo ɲɛ, i bɛ kini sen fɔlɔ ko numan sen ɲɛ. Nin ye jolinan ye? Naani. O duurunan ye mun ye? Min ye ɛwa nin ye, taqlilu lihiyatil kafifa wa taqlilu asabi yadaini wa rijlaini. Min ye, n'i ka bonbosi ka ca, i ka bonbosi cɛ bɔ ji ka kɔnɔna sɔrɔ, ou bien i bolonkɔni i k'u don ɲɔgɔn na ji ka, ewa ewa, bolonkɔni i k'u don ɲɔgɔn na ji k'u kɔnɔna sɔrɔ, u b'a fɔ ne ye taqlil asabi alyadaini ani rijlaini, sen fila bolonkɔni k'u cɛ bɔ. Hadisa dɔ bɛ yen, n'u bɛ sen bolonkɔniw cɛ bɔ, alkinsari, nin bolonkɔni i bɛ te k'o de don i ka senkɔni ni ɲɔgɔn cɛ k'u cɛ bɔ. Nin ye jolinan ye? Duuru. O fana wɔɔrɔnan, alijiyadatu ala kusulul wahidatu ila salasa. Sufe kelen kelen wajibi ye de i ka sufe ko siɲɛ kelen, mais ka filanan fara kan, ka sabanan fara kan, o ye sunna de. Ka filanan fara kan, ka sabanan fara kan, o ye sunna ye. Bisimilahi fɔli n'i bɛ saliji damina, dɔnnikɛbaaw dɔ bolo sunna de don. Dɔnnikɛbaaw dɔ bolo, komi Ahmad bun Hanbali, ale ko n'i bɛ saliji damina k'a fɔ bisimilahi wajibi de don. Mais majahabiw tɔ la, n'i bɛ saliji damina k'a fɔ bisimilahi sunna de don. Nin kɛra joli ye? Han, 7 bɛ 6, 7. Bon, n'i tilala saliji la, i b'a fɔ ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu allahumma ij'alni min at-tawabina wa ij'alni min al-mutatahhirina. N'a ka di ye fana, i b'a fɔ subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilayk. Saliji kɔfɛ sunna, i bɛ nin fɔ. Nin ye saliji sunnaw ye. Saliji tiɲɛfɛnw, sɔsɔli caman b'o fana la, mais dɔnnikɛbaaw bɛnna minnu kan, kelen b'u la, n bɛ minnu fɔ, kelen b'u la sɔsɔli b'a la. Mun bɛnna minnu kan? A fɔlɔ ye mun ye? Alkhariju mina sebilaini, saliji tiɲɛfɛnw min bɛ bɔ ni bɔsira fila in ye, banakɔtaa ni sugunɛ. Maana fɛn o fɛn bɔra ni bɔsira fila in ye, o kɛra banakɔtaa, o kɛra sugunɛ, o tant que bɔra ni bɔyɔrɔ fila in dɔ la kelen, ɲɛfɛla ou bien kɔfɛla, saliji tiɲɛna. Dɔnnikɛbaaw ye kelen bɔ a la, a b'a hakɛ to, muso ɲɛfɛla ni fiɲɛ bɔra n'o ye, o t'a ka saliji tiɲɛ. Mais sinon o tɛ bɔyɔrɔ fila ni min bɔra n'o ye, saliji tiɲɛna. Nin ye fɔlɔ ye. Filanan, khurujul bawli wal kha'iti min khayri makhrajihima. Ni sugunɛ ni banakɔtaa bɔra ni hadamaden farikolo yɔrɔ o yɔrɔ ye, hali n'u ka bɔ yɔrɔ fila in tɛ, saliji bɛ tiɲɛ dɔnnikɛbaaw bolo. Ni sugunɛ bɔra ni farikolo yɔrɔ dɔ de sɔgɔra, sugunɛ bɔra n'a ye, ou bien farikolo yɔrɔ de sɔgɔra, banakɔtaa bɔra n'o ye, hali n'u fila ma bɔ n'u ka bɔ yɔrɔ in ye, saliji bɛ tiɲɛ. Dɔnnikɛbaaw bɛ nin kan. Nin ye filanan ye. Sabanan, masu jakar. Saliji kɔfɛ, n'i magara i ka cɛya la k'a sɔrɔ fini si t'a la, n ko sɔsɔli bɛ min na, o ye nin de. Dɔnnikɛbaaw dɔ bolo ni saliji tiɲɛna, dɔnnikɛbaaw dɔ bolo saliji ma tiɲɛ, sɔsɔli b'a la. Mais dɔnnikɛbaaw ko ali ihtiyatu, min ye yɛrɛ kɔlɔsi ye, saliji kɔfɛ n'i magara i cɛya la, i bolonkɔni magara a la k'a sɔrɔ fini t'a la, ko alihtiyatu pour ka bɔ dɔnnikɛbaaw ka ɲɔgɔn sɔsɔ la, i ka saga ka mɛ kuma sahali, a tɛ saliji tiɲɛ. Mais o y'a k'a la, sɔsɔli bɛ nin yɔrɔ la. Nin ye joli ye? Saba. Naaninan, jawalul aqil, ni hadamaden ka hakili tiɲɛna. Saliji taara, saliji talen kɔfɛ hakili tiɲɛna. A kɛra sa fa de donna tigi la wa, a kɛra sa a sinɔgɔra de wa, a kɛra sa de a kirinna de wa, a kɛra sa a ye fɛn dɔ de ta min y'a sikira ka hakili bɔ a cogo la, saliji tiɲɛna. Mais sinɔgɔ in, a ka kɛ sinɔgɔ giri ye, i sigilen don, i dalen don, i sinɔgɔra cogo la, fɛn o fɛn bɛ k'i kɛrɛfɛ i t'a kalama. N'i bɔra o sinɔgɔ la, taa i ka saliji kurakuraya. Mais n'a y'a sɔrɔ sinɔgɔ ma giriya, i sigilen de b'a kɛ ka sinɔgɔ, mais i dalen don, mais fɛn o fɛn b'a kɛ k'a fɔ, fɛn o fɛn b'a kɛ ka k'i kɛrɛfɛ, i b'a kalama, sinɔgɔ sugu tɛ saliji tiɲɛ. Nin ye joli ye? Naani. Duurunan, wa akilu lahamil jazur, ɲaamɛ sogo dunni i ka saliji kɔfɛ, talen kɔfɛ, n'i ye ɲaamɛ sogo dun, saliji tiɲɛna. Ciden ka hadisa kosɔn, u ye ciden ɲininka ko yala an ka saliji talen kɔfɛ, ba sogo n'an y'a dun, an bɛ sagɛ saliji k'a ko n'a ka di ye, n'a ma diya ye, foyi t'i ka saliji la. Aw ko n'an ye ɲaamɛ sogo dun an ka saliji talen kɔfɛ, an ka sagɛ saliji kan? Ciden ko naam, a ko ɔhɔn, a ko a ye sagɛ saliji kan. Donc fɛn duuru min ni bɛn bɛ u kan k'u bɛ saliji tiɲɛ, ani u bɛ n'an ko fɛn duuru min ni dɔnnikɛbaaw y'u lasaha k'u bɛ saliji tiɲɛ, o ye ninnu de saliji tiɲɛ fɛnw ye ninnu de. Inshallah, an sera ka minnu fɔ, ayiwa, saliji ka sunnaw ni fɛnw na, o ye ninnu ye. E ka ɲininkali filanan.